Ali ka sɔrɔ kɛlɛban laseli kɛra Qatar ni États-Unis jamana fɛ, Israël jamana finitigiw bɛ ka dɔ fara u ka sanfɛmugu fulun kan ka taa Palestine jamana kan. Mɔgɔ 100 ɲɔgɔn de fagara kabiri arabadon i n'a fɔ kunnafoniw lasera cogo min na seereya dɔw fɛ. Taa yelenbulama dilen kɔfɛ lakana cakɛdaso fɛ, u ka jamana tun ka kan k'u ka minisiriw ka lajɛrɛba sigi sen kan min ka kan ka kɛ tilegan waati walasa ka se ka hakilina ni kunnafoni labanw di a koɲɛ kan. Ni bɛnkan hakilina minnu dira walasa ka se ka dan sigi kalo 15 fitinɛ la, n'o baaraw kunfɔlɔw bɛna sigi sen ka kunɲɔgɔn 6 ɲɔgɔn kɔnɔ walasa maa minnu minɛna n'u bɛ wele ko otaji o mɔgɔ 33 ka se ka labila ka bɔ bande Gaza kɔnɔ, minnu bɛɛ lajɛlen tun minɛna kabiri fitinɛ in daminɛna octobre kalo tile 7 san 2023. A ka kan ka kɛ ni Palestine jamanadenw minnu bɛɛ lajɛlen minɛlen don Israël jamana kan ko ka olu fali ni Israël ka ni mɔgɔ 33 minɛlenw lafalini ye. Kɛlɛ yɛrɛ banni pewu ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, o kɛlɛbanw ɲɛɲini baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ ni baara kunfɔlɔw kɔnɔ. I n'a fɔ lakana ka cakɛda bolo in y'a lase cogo min na, u faralen kɔfɛ lajɛrɛ dɔw kɛnɛ kan bi juma k'o bɛna kɛ ni layiduw ɲinini ye Israël jamana fɛ ka se ka maa minɛlenw labila i n'a fɔ u ka minisiri ɲɛma Netanyahu ale ka cakɛda so y'a kunnafoniw jalatigɛ cogo min na. Maa fɔlɔ minnu ka kan ka labila ka kan ka kɛ karidenw, u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ni kunnafoni di. Ka fara o kan, maa minnu minɛna olu ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kɔni lakodɔnna k'a fɔ ko labɛnw bɛ senna cogo min na u ka mɔgɔ minɛlenw bɛ se ka kunbɛn.